Nin y'a kalo wɔɔrɔ ye dankarikɛla Bahmut la Rusi jamana fɛ. Ukraine ɲɛmɔgɔw ye lahidu di k'u bɛna Bahmut la kana ni kunɲɔgɔn fɛnɛ kɔnɔ, nka kɔlɔsilikɛla caman y'a jira ko farati bɛna bonya kosɛbɛ, wa fɛnɛ a bɛna nafolo caman bɔ Ukraine jamana kun. Rusi jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛkɛbolo mun bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'o tɔgɔ ye ko Wagner, olu de kɛra kalakisɛw ye minnu filila dugu ni minɛli la. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ye Bahmut dugudenw fo, ani fɛnɛ k'a fɔ ko Bahmut kɛlɛkɛcɛw de ye Rusila dangarilikɛlaw caman faga. Rusila lakana minisiri Sergei Shoigu ko Bahmut minɛli Rusila fɛ, ko bɛna to Rusila ka dangarili cɛwara kosɛbɛ ni marayɔrɔ nin na. Evgeny Prigozhin, Rusila nafolotigiba ni Wagner y'ale de ta ye, y'a lase k'ale ka kɛlɛkɛcɛw tun bɛ ka Ukraine jamana ka sɔrɔdasi jamakulu jolenbaw silatunu Bahmut ni ka se k'u bali ka dangariligɛw boloda.